Anga foli ni waleɲuman dɔ bɛ k'a lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ k'aw minnu bɛ ni nin kuma in na kɛmɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifila TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ ye ko nin ye a kuma selen ye. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherif Usman Madana Haidara ka denbaya la Bangoni Janginɛbugu la Sirifila duba kɔnɔ a ye maa ɲɛmaw bisimila ka bɔ jɛkulu fila kɔnɔ. Jɛkulu fɔlɔ o ye sigida Gale Bamakɔ commune 1 o kindigiw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu maa ɲɛmaw olu nana a fɛ yen. Jɛkulu filanan o ye Bagineda arrondissement dugu minnu bɛ yen a dugutigilakaw ka daminɛ Ɲamana Jalakɔrɔbugu Muntugula o n'a ɲɔgɔnna dugutigiw olu fɛnɛ nana nali tɛ dɔwɛrɛ ye ka a jira bani na ka fɔ a kɛra silamaya ɲɛmaaba ye Haut Conseil Islamique du Mali kunna fɛn dɔ min jara u ye ka laban ka jara la ka fɔ a b'u ka bila la dɛmɛ nasiraw olu sabatili la. Jango min ye sigida Gale yɛrɛ o kindigiw ka jɛkulu ye olu y'a yira k'a fɔ ni maa kan ka nisɔndiya u don ka sabu kɛ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara ye sigida Gale sigibaa ye ni o ye Bangoni Janginɛbugu ye o bɛ sigida Gale kɔnɔ. An ka maa min kun bɛ Sherifila TV jabarani tɔgɔ la Ibrahima Kulubali don a ye fɛn minnu sɔrɔ u filɛ. Commune 1 kindigiw bɛɛ lajɛlen de don ka fara ɲɔgɔn kan ka na bɔ ɲamasegin na Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara fɛ ka sabu kɛ Zamzameyu bɛ sigida Gale la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bangoni Janginɛbugu ni danaya dar'u ka k'o ta k'o kɛ silamɛya ɲɛma ye Haut Conseil Islamique du Mali kunna. Silamɛw fɛ commune 1 kindigiw bolo maa Gale min ka kunnawolo don olu de don. O kumana o bonyamasigi kan ka kɛ bani ye sigi kun y'o ye Sirifila duba kɔnɔ Bangoni Janginɛbugu la ka bɛn ni araba juin kalo tile 19 in ye. Laɲini min y'an bila ka na parce que fɛn do a b'anw de ka commune 1 kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ala y'a sigiyɔrɔ bɛ Bangoni ma Janginɛbugu donc kabini baara in kɛra an nisɔndiyara n'a ye an ka cɛkɔrɔba n'o ye Muhamadu Ɲare a ye dugutigiw fara ɲɔgɔn kan donc nin ye anw de ta ye Haidara ye anw de ta ye a b'anw de ka commune na yan donc n'i ka mɔgɔ ni ɲɔgɔnna hɛrɛ sɔrɔ a b'i bɛn i ka se a ma i kana dugawu k'a ye k'a ɲini ɲɛmɔgɔ ye fɛn a ma nɔgɔn donc an bɛ dugawu k'a ye Ala k'a ni silamɛw kan bɛn k'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka jamana kisi Ala ka jamana kɔnɔdenw kan bɛn sabali ɲuman ya Rabbi Ala k'o d'an na an bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini Ala kɔni fɛ toujours silamɛw kɔni ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o kɛra o la baara a bɛ nɔgɔya kosɛbɛ. Dugawu don min kɔni bɛ ne fɛ an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ye fanga in nɔgɔya ye cogo min na ya Rabbi an b'a ɲini a fɛ hali bi sabali min b'a la Ala ka dɔ fara o sabali kan a bɛ silamɛw de ka diinɛ ɲɛmɔgɔ la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ a bɛ laɲini min kɛla diinɛ ɲɛtaa sabati la ya Rabbi Ala k'o nɔgɔya an n'a ye ya Rabbi Ala ka jamanadenw kan bɛn Ala ka jamana kisi Ala ka jamana tanga an kɔni bɛ dugawu k'a ye sijan ani kɛnɛya a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a n'a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barika da. Maa wɛrɛ minnu mɛnɛ bisimila la o ye Bagineda arrondissement dugu caman dugutigiw Ɲamana Jalakɔrɔbugu Muntugula Dara olu fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan ka na bɔ ɲamasegin na k'u ka nisɔndiya jira a Seyida Sherif Usman Madana Haidara la k'a kɛra silamɛya ɲɛmaaba ye Mali kɔnɔ Haut Conseil Islamique du Mali k'a jar'u ye. Alhamdulillah sababu min y'an sigi yan bi o ye karamɔgɔ sigilen o conseil ɲɛmɔgɔya la o nisɔndiya de y'an se yan bi ka bɔ Ɲamana a n'a lamini bɛɛ lajɛlen la ani dugu min bɔra bi ka se yan nɔ a n'a lamini bɛɛ lajɛlen la Ɲamana b'a la Tabakɔrɔ b'a la Atetebugu b'a la Dara b'a la Muntugula b'a la Nɔnibugu b'a la Kɔbala b'a la Ngolokɛbugu b'a la ka fara ko ɲini ka kaba Sabalibugu kan nin bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ bi k'an kana jɛ ka na karamɔgɔ sigili a ka conseil ɲɛmɔgɔya la ka n'o bonyamasegi kɛ Banangaw yɛrɛ fɛnɛ b'a la ka bɔ yen ka na jɛ ma o bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan karamɔgɔ sigili y'an nisɔndiya ka se k'an nisɔndiya an bɛna ka na foli kɛ ka dugawu kɛ ka ɲini setigɛ la fɛ ka karamɔgɔ yɛrɛ kalifa Ala ma n'a ka dɛmɛ a n'a ye baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ya Rabbi baara min kalifalen b'u la ya Rabbi Ala k'a kɛ jamana ma bɔda ye ka kɛ Ala ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka karamɔgɔ sigi Ala ka kɛ si ye ka kɛ kɛnɛ ye ka ɲini Ala fɛ baara ni ɲako ɲuman karamɔgɔ bolo ya Rabbi Ala m'o dir'a ma kɔmɔgɔ ɲumanw ya Rabbi ka ɲini setigɛ la fɛ kɔmɔgɔ ɲumanw ko olu fara ɲɔgɔn kan k'o d'a ma
olu mana fara ɲɔgɔn kan minnu tiɲɛnen don ka hakili ɲuman sɔrɔ ka tubi ka segin ka taa Ala ma jango jamana bɛ lafiya cogo min na an nana o bonyamasegin de kɛ karamɔgɔ ye a ka sigili la o dugawu dɔ fana k'an ye o de y'an se yan nɔ ka karamɔgɔ n'a ka denbaya fo cɛ sabali ni fɛn bɛɛ lajɛlen la dɔnkabɔ nin n'a waati bɛɛ lajɛlen la bɛɛ jɔlen b'o fɛ k'an sadini mugu fo parce que an bɛ kana min yɛrɛ kɔnɔ bi Ala n'o ka kana an ma ka ɲinɛ olu kɔ cogo si an b'u fo k'u barika da u ka cɛsiri la. Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Usman Madana Haidara ye bonyamasegin fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin bɔɲɛ kɛbaaw ma ka laban ka jiriw la k'a fɔ Haut Conseil islamique min n'a ɲɛmaya kalifa n bɛɛ la a dayɛlɛn bɛ maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ welelen don i k'i seko kɛ diinɛ ye jamana ye hakilina ɲuman minnu ma na ye n'o bɛ se dilali kɛ dayɛlɛn bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ayiwa sisan an bɛ jɛ ka a Sayyada Sherif Usman Madana Haidara ka dakurunya filaw lamɛn ka bɔ Ibrahima Kulubali ka kuma galamani yɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmada. Komine dugutigi bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na o conseil foli la an bɛ an ka foli se komine coordinateur ma ka dugutigi bɛɛ fo u sara bɛ Ala de bolo komine 1 dugutigi bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi ka n'u sen jɔ ni garibukɛ in na ka dugawu don a ye k'u ka ŋaniya yira n'a bɛ fɛn yira a bɛ silamɛya ka badenya ni kelenya de yira o de la sisan an b'a ɲini Ala fɛ nin ko in a ka kɛ sababu ye Mali silamɛw maliden ɲuman bɛɛ nin jamana in Ala k'a basigi Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ Ala k'an bɛɛ don da kelen fɛ hɛrɛ la k'an bɔ da kelen fɛ hɛrɛ la Ala k'o k'an ye Ala k'o k'an ye mana an mago bɛ silamɛ bɛɛ de la comme an y'a fɔ an ka fɔcogo fɔlɔ la cogo min na au conseil n y'a fɔ ni an bɛ au conseil min na a ti fili au conseil n'a filila dɔrɔn a bɛ kɛ foroba fili ye n'a ye hɛrɛ sɔrɔ fana foroba hɛrɛ don o kɔrɔ ye di au conseil Ala y'a kalifa mɔgɔ dama dɔ la olu y'a baarakɛlaw de mais au conseil yɛrɛ ye maliden bɛɛ de o tumana maliden bɛɛ an ye au conseil kalifa bɛɛ ma k'a kalifa Mali dɔnnibaa bɛɛ ma k'a kalifa Mali karamɔgɔ bɛɛ ma k'a kalifa Mali alimami bɛɛ ma n'a ye fɛn o fɛn ye min man ɲi a y'a fɔ an ye n'a ye fɛn o fɛn ye min ka ɲi a y'an bila o sira kan o tumana o la bi Mali bɛɛ kɛra au conseil ye tumana ŋaniya ɲumantigi bɛɛ i b'an dɛmɛ de k'an bilasira e bɛ fɛ mun ka kɛ e bɛ fɛ an ka mun to yen n'o farala hakili kan ni Ala sɔnna ni hakiliw farala ɲɔgɔn kan Ala bi sɔn a bi sabati tumana au conseil a kalifalen bɛ Mali den bɛɛ de ma o tumana cɛ n'a muso a denmisɛn n'a maakɔrɔba mun kan ka kɛ mun kan ka to yen salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu. San o san juin kalo tile 20 don gɛrɛngɛrɛnnen don maaw bolo maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ mankan ye u kama ko journée mondiale des réfugiés o de kadara kelen kɔnɔ Mali maa ɲɛmaw ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka bolofara min ɲɛsin bɛ diɲɛ mangama jamana ma degunnenw bisimilali ma Haut Commissariat des Nations Unies aux réfugiés ka taa se dɛmɛba wɛrɛw ma o jɛra ka don ye ɲɛnamaya a kɛra maakɔrɔw tɔgɔlaso la ka bɛn ni alamisa juin kalo tile 20 ye dakun ye fɛn min ye o ye an ka jɛ ka tunkarankew dɛmɛ jango tunkarankew minnu gɛmɛ k'u sigiyɔrɔw bila ka sabu kɛ mankan ye n'u kuma ko réfugiés Kafune Bacili n'a ka datala Dramane Male kun bɛ Sherif la TV Jabarani tɔgɔ la. Kɛlɛ ni fɔɲɔgɔnkɔ ni mankanw kɛra sababu ye ka jamana kɔnɔ den minnu sigiyɔrɔw yɛlɛma n'u taara bisimila minɛ jamana wɛrɛw kan walima dugu wɛrɛw la nin kɛnɛ in sigili bɛ tasi bila ko fɔ ka ɲɛsin olu de ma a yirala k'a fɔ diɲɛ ɲɛfɛ mɔgɔ bayirika caman de bɛ yen minnu ni bingani waleyaw politiki ko fɔɲɔgɔnkɔ mankanw ani karogɛlɛya waleyaw kɛra sababu ye ni ka siranɲɛ don u dusukunw na k'u ka tile taabolo baaraw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ u bolo n'u wulila k'u yɛrɛw ɲini walasa u niw n'u bolofɛnw bɛ se ka kana journée mondiale du réfugié ye don ye don min na diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kan ka hakili jigin kɛ ka taa mɔgɔw ma minnu taara bisimila minɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ walima dugu wɛrɛw la k'a sababu kɛ siranɲɛ ye ka se ka hakili jigin kɛ u la ani ka dɛmɛdonya wale kɛ ka ɲɛsin o denbaya carinenw ma mankan kɛra sababu ye ka jamana kɔnɔ den minnu lawuli ka b'u sigiyɔrɔw la n'u nana bisimila minɛ Mali jamana kɔnɔ olu ka jɛkulu maa ɲɛma ye foli kɛ ka ɲɛsin u jatigi jamana ma réfugiés bisimilaliko ɲuman na Mali jamana kɔnɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka tɔn mun bolo fara bɛ ɲɛsin
ɲɛsin kɛlɛ ni mankanw kɛra sababu ye ka minnu sigiyɔrɔw yɛlɛma n'u taara bisimila minɛ dugu wɛrɛw la olu kunkanko kow ɲɛnabɔli ma Haut Commissariat pour les réfugiés o ka lasigiden min bɛ an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ a ye HCR ka kelenɲɔgɔnya jira Mali jamana la walasa u bɛ se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka dɛmɛ don réfugiéw ma diɲɛ selekinaani tɔnba Nations Unies ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen ma ɲɛma dan kan ale ka kɔrɔfɔw sen fɛ a ye damakasi ani weleweleda kɛ ka ɲɛsin maa ŋaniya ɲumantigi bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ kɛ sababu ye mankan kɛra sababu ye ka jamana kɔnɔden minnu sigiyɔrɔw yɛlɛma siranɲɛ y'a sababu ye olu ka seginni bɛ se ka latigɛ u bɔ jamanaw la cogo min ka sɔrɔ sira ni jɔrɔ banna u dusukun na u kunkɔrɔtalen wasolen bɛ se ka segin cogo min an ka Mali jamana minisiri min ni ale ka caw bɛ ɲɛsin ɲɔgɔn dɛmɛ ani fantanya kɛlɛli ma ale ka dantigɛliw sen fɛ jɛɲɔgɔnya min ni o bɛ Mali jamana gouvernement ani diɲɛ selekinaani tɔnba Nations Unies ka bolo fara ni ɲɔgɔn cɛ min ka caw bɛ ɲɛsin mankan kɛra sababu ye ka jamana kɔnɔden minnu sigiyɔrɔw yɛlɛma n'u taara bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ olu kunkanko kow ɲɛnabɔli kama o jɛɲɔgɔnya fora kosɛbɛ minisiri fɛ sani ka sɔrɔ ka hakilisigi di réfugiéw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'a jir'u la k'a fɔ ko Mali jamana ka dɛmɛɲɔgɔnya tɛna kɔtigɛ u fan fɛ ɲɛ seleke naani jamanaw bɛnna k'a fɔ juin kalo tile 20 bɛɛ o ye don ye o ye tasidon miiridon ani ɲɛnajɛ don ye k'a ɲɛsin an balimaw ma gɛlɛya wala tiɲɛni ye minnu bɔ u faso la ka k'u bila ka taga faso wɛrɛw la k'a ɲini o fasow la olu bɛ se ka lahinɛ cogo min na Mali bolo a kɔrɔ ka bon ko fila la ko fɔlɔ ye min ye c'est que anw yɛrɛ balimaw caman bɛ jamana kɔ kan gɛlɛya min y'an sɔrɔ 2012 la olu bɔra u faso la ka taa o jamanaw kɔnɔ ala barika la o jamanaw y'u bisimila cogo ɲuman na nka o cogo kelen fana na maa damadɔw bɔra jamana wɛrɛw la n'o ye Côte d'Ivoire ye n'o ye Centrafrique ye n'o ye Cameroun ye n'o ye Congo ye olu fana bɔra o jamanaw na gɛlɛyaw kama ka n'u yɛrɛ sɔrɔ Mali la u bisimilalen bɛ Mali la yan nɔ Mali denw ani Mali gouvernement kɛlen bɛ k'i mago don olu la minnu bɛ yan nɔ an badenw don an k'a to u ŋɛɲɛ ka kun an na o cogo kelen na anw baden minnu bɛ jamana kɔ kan u ŋɛɲɛ sera ka kun jamana tɔw la an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ala deli gɛlɛya min b'a to maa b'i ka jamana bila ala ka nɔgɔya don o gɛlɛyaw la kɛnɛ in sankɔrɔ tara ni fɔlisenw yɛlɛkow ani koreografiw ye sani ka sɔrɔ ka taa baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ ni munumunu salo ye gaw kɔrɔlaw la réfugié ninnu ka seko n'u ka dɔnko sanni feerefɛnw saradalen kun bɛ yɔrɔ min Donda kawuriya kɛnɛ dɔ fɛnɛ sigira sen kan an ka dunanjigiso la ni u kama ko hôtel Masale ka bɛn ni alamisa juin kalo tile 20 ye maa min kɛra hakilina taba ye wale kelen an ka minisiriso min kɛra hakilina taba ye o ye minisiriso ye min ɲɛsin bɛ diinɛ ko ni bato ko ma donda kawuriya kɛnɛ ɲɛsin bɛ maa minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye an ka jamana diinɛ lasebaaw ye wajulikɛlaw ani alimami minnu bɛ kutuba di misiriw la u ka a lajɛ silamaya kɔrɔlen dɔ mɛ ni hinɛ ni makari ni ɲɔnganu min ye wajuli ani kutubaw ka taa o ye jango maaw bɛ se ka kisi damatɛmɛ wale mɔ diinɛ kɔnɔ ni u kama ko extrémisme violence minisiriso min ɲɛsin bɛ diinɛ ko ni batoko ma a ye donda kawuriya kɛnɛ in sigi sen kan ka ɲɛsin an ka dɔnnibaaw ma ni nin hakilina in de ye maa min kun bɛ a kɛnɛ kan ka baaraw seereya Sherifla TV jabarani tɔgɔ la Sadio Sidibe n'a ka jatala Abdulayi Sogodogo u ka sɔrɔlen filɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka nin hakilina in kadara kɔnɔna na a kun ye walasa banbagati minnu b'an ka jamana kɔnɔ ni u t'a fɛ basigi ka sabati Mali in kɔnɔna na ka se k'u bali u ka kɛwale juguw la an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni minisiriso min ka cɛw bɛnnen bɛ an ka diinɛ lafasa baaraw ma ani ka fara a dɛmɛbaga kan ni o ye minisuma ye u ye nin hakilina in ta min b'a to basigi bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ ni ka fara u dɛmɛbaw kan baara in hakilina sigira sen kan kabini san 2018 a kun bɛ taa cɛ san 2020 an bɛ nin kɛnɛ in kan bi ka hakili jagabɔ kɛ ani diinɛ ɲɛmɔgɔw an bɛ hakili jagabɔ kɛ ka fɛn dɔ sigi sen kan pour que désormais n'an bɛ wajuliw kɛ an ka misiriw la n'an bɛ wajuliw kɛ an ka églisew la kɛnɛ o kɛnɛ bɛ yen nɔ n'o b'a to diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ se ka u ka kuma sara u ka diinɛ denw na pour que bɛɛ ka taa sira kelen fɛ
silamɛw ni chrétiens olu jɔyɔrɔ ka bɔ a la ni ko ko olu jɔyɔrɔ ka bɔ a la diinɛmɔgɔw jɔyɔrɔ ka bɔ a la sabu ka d'a kan anw ye administration de ye mɔgɔ tɛ an ka ministère la min bɛna taa misiri la gouvernement tɔgɔ la mɔgɔ tɛ ministère la min bɛna taa église la gouvernement tɔgɔ la anw ye administration baarakɛlaw de ye donc ni bɛnkan in waleyali kɛnɛma o ye diinɛ ɲɛmɔgɔw de ka ko ye. ni lajɛli in bɛ tile fila baara de kofɔ n'a kɛlen bɛ ka maa caman fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw ani fɛn min ye an ka diinɛ ladonbaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛrɛcɛn b'o la fo ka taa se an ka silamɛ diinɛ ma min b'a to banbagajuguw ka nin hakilinajugu in bɛ se ka kɛlɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ a kun dɔ fana ye an ka diinɛmaw ka se ka faamali caman d'u ma banbagatigiw ka nin hakilinajugu ninnu walew kan misiriw kɔnɔna na walima egiliziw kɔnɔna na u ka se ka wajibili caman kɛ walasa ka maaw sɔn hakili la min b'a to u fana bɛ se k'u fanga fara cogo min na jamana fangabɔntigiw kan hakilinajugu bɛ maa minnu na ka se k'olu kɛlɛ ka ban an ka jamana kɔnɔ basigi bɛ se ka segin cogo min na ka na an ka maliba in kɔnɔna na. ka na nin sigi in kɛ sɔgɔmada in na tile fila sigi de don pour que ka hakililaw fara ɲɔgɔn kan ani ka se ka sira bɔ sira min an bɛ se ka tɛmɛ min fɛ ɲɔgɔn fɛ a kun ye dɔrɔn pour que hakili sigi ani basigi ka don communauté ni ɲɔgɔn cɛ jamana in kɔnɔna la. an bɛ yan atelier min hukumu kɔnɔna na a organisé don ministère des affaires religieuses et culture fɛ ka ɲɛsin extrémisme violent ani terrorisme kɛlɛli ma Mali kɔnɔ a ka kan an ka bato yɔrɔw la a wajulu minnu bɛ kɛ olu ka se ka mɔgɔw mada donc a kana kɛ wajulu ye minnu bɛ dɔ fara mɔgɔw ka futinɛ kan donc nin atelier bɛ sigira sen kan walasa ka ɲɛsifan dɔ di an ma o wajulu ninnu labɛn cogo la. nin projet in kun jɔnjɔnba ye minnu bɛ yen nɔ ni hakilinajugu b'u la k'a ɲɛsin an ka jamana ma ka se k'u kɛlɛ cogo min na walasa laɲinijugu minnu b'u la olu kana se ka sabati an ka jamana kɔnɔ o tɛ taa fiyewu ni an m'an bolo di ɲɔgɔn ma o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw y'a ŋaniya silamɛ diinɛmaw fo ka taa se kɛrɛcɛn diinɛlamaw ma ka se ka nin hakilina in sigi min b'a to bɛɛ bɛ se ka se kɛ cogo min na a ka fan na ha ka diya bɛn ani lafiya ka se ka segin cogo min na ka na an ka maliba in kɔnɔna na. sigida wɔɔrɔnan ni o ye communisisi ye banangabugu kin kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna bɔlɔ min dɔgɔdalen don ko rue 776 ale ladilala kura ye ka tɔgɔ kura da la ko bɛn kare nka kunun ko yanni kare in ka ladila ko kura mɛnja kɔda de kun bɛ kɛ yen ni ka maaw degun minnu ye a sigibaw ye o de kosɔn denmisɛnninw ni sigida ma ɲɛmɔgɔ farala ɲɔgɔn kan ka kare in ka ladila ko kura ni ka sɔrɔ ka silamɛw wele bɛɛ ka na dugawu don kɛ a kare kɔnɔ ka tɔgɔ da ko bɛn kare an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Sherifla TV tɔgɔ la o ye Mamadu Ben Sherifu Sumano n'a ka jatala Seydou Ɲare ye u sera ka min sɔrɔ filɛ nin Banangabugu denmisɛnninw kɛrɛnkɛrɛnnenya la rue 776 denmisɛnninw u ka wulikajɔ ni cɛsiri k'a fara maakɔrɔw ka dɛmɛ kan o kɛra sababu ye u ka laɲini tun ye fɛn min ye o sabatira n'o de ye ka segin rue 776 in kan k'a tɔgɔ da kura ye k'a kɛ bɛn kare koto ɲɔgɔn tala ni bɛn min kɔnɔna na n nana ye k'a fɔ wagati laban ninnu na baara saba nana sigi kare kelen kɔnɔ kelen tun bɛ yan o bɛ san 26 bɔ filanan nana kana fara o kan kana sabanan fana fara o kan mais baara ninnu bɛ kelen kelen kɔnɔna na gulɔ dɔrɔn feereli kun tɛ mais u nana ko wɛrɛ fana ta k'o don baara ninnu kɔnɔ min bɛ sigi u ni sigida mɔgɔw ka sigi gɛlɛya kosɛbɛ o ko damadɔ kun ye jumɛn ye o ye mankan min n'a bɛ kɛ baara kɔnɔ a tun bɛ kɛ sababu ye sigida mɔgɔw u tun tɛ se ka sunɔgɔ fɔlɔ filanan ni baara in mɔgɔ minnu bɛ n'a kɔnɔna na ni an b'a fɔ ma baara in kanubagaw n'u nana u ka bolimafɛnw bɛ jɔ cogo min na u yɛrɛ bɛ mankan ci cogo min na ani u bɛ bawuli n'o ye sugunɛ ye u bɛ sugunɛ kɛ cogo min na sigida in kɔnɔna na baara ninnu dafɛ o kɛra sababu ye k'u ni sigida mɔgɔw ka sigi gɛlɛya kosɛbɛ sariyaw lajɛ k'a dɔn k'a fɔ nin baara ninnu kelen kelen fɛn o fɛn bɛ yen a si tɛ sariya kɔnɔna na o la u ye décision dɔ ta avril kalo tile 12 sariya sɛbɛn dɔ ta avril kalo tile 12 ka na baara in bɛɛ kelen kelen datugu bi an bɛ o kɛnɛ de kan ka denguni kɛ an ka sigida denguni kɛ.
maakɔrɔw nisɔndiyara kosɛbɛ ka daa kan nin wulikajɔ in bena kɛ sababu ye ka banangabugu rue 776 danbe ani a hɔrɔnya segi a ma ka daa kan u ka wulikajɔ tun ye fɛn min ye n'o de tun ye ka nin ɲɛnajɛyɔrɔ nunu datugu o sabatira u ye foli kɛ k'a ɲɛsin maaw ma fɛn fɛn wulila k'i jɔ u nɔfɛ k'u dɛmɛ walasa ni laɲini ka sabati. an ka denmisɛnnin minnu bɛ yan sigida la yan olu de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ an ka kari tiɲɛna ka se degré min na n'olu ma wuli ka u jɔ olu bɛna tiɲɛ denmisɛnnin minnu bɛna olu kɔfɛ olu fana bɛna tiɲɛ olu denmisɛnninw de wulila o tumana ka se anw mɔgɔkɔrɔbaw ma ko n'an bɛ min kɛ an k'o kɛ an ko denmisɛnninw ma anw de malola anw ka kan ka min kɛ aw denmisɛnninw y'o kɛ donc o kɔrɔ ye ɲɛli bɛ aw kɔnɔ o tumana aw bɛ sa yɔrɔ min na anw bɛ toli ye o hukumu kɔnɔna la sa an jɛra ka fara ɲɔgɔn kan o la o tumana ka sɔrɔ ka se an ka alimamiba ma n'o ye Bekayi Kunta ye. N ye denmisɛnninw fo n bɛ direction nationale du tourisme mɔgɔw fo ka mairie mɔgɔw fo parce que denmisɛnnin ninnu u ye wulila k'i jɔ sariya nin labatoli kama mais n'i y'a ye ko sariya bɛ labato minnu bɛ sariya bolila n'o ye fanga ye olu de ŋaniya b'olu la depuis denmisɛnninw wulila an sera sariya ɲɛmɔgɔw ma n'o ye direction nationale du tourisme ye u y'an ka ko diya an bolo u ye sariya labɔ olu b'a dɔn ne b'a dɔn an ye sariya da ɲɔgɔn ɲɛkɔrɔ u nana ka na baara saba nin bɛɛ datugu ni ala sɔnna ma fana baara o baara bɛ yen n'a ni misiri ka surun baara o baara bɛ yen n'a ni ekɔliso ka surun baara o baara bɛ yen n'a ni denmisɛnninw ka ɲɛnajɛw ka surun baara o baara bɛ yen n'a ni sarasiw ka sigida ka surun ne ka commune da yan ni ala jɛra n'a ye an b'a bɛɛ datugu sariya ka hukumu kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ a kɛnɛ kan diinɛ ɲɛmaa caman tun bɛ yen ka fara sigida ɲɛmaaw kan ani maaba caman ka maaw ladɔnniya k'a fɔ rue 776 mun tun bɛ Banangabugu a tɔgɔ kurakurayala k'a kɛ bɛn kare ye. farikolo ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna bololandola ɲɛnabɔli jɛkuluba farafina kɔnɔ u k'a ma ko FIBA Afrika ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo Maliden don Mali minisiri kɔrɔ Amana Ɲanga a ka kumaw dafalen FIBA Afrique ɲɛmaya la a kɛmɛ k'i bolo mɔnabɔ diɲɛ seleke naani bololandola ɲɛnabɔli jɛkuluba FIBA monde nɔfɛ o de ka dara kɔnɔ a ye kunnafonidi kɛnɛ sigi sen kan ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka maa min kun bɛ a kɛnɛ ka Sherifla TV jabarani tɔgɔ la o ye farikolo ɲɛnajɛ a kunnafonidila Yusufu Kulubali n'a ka jatala Ibrahima Kulubali o ye fɛn min sɔrɔ filɛ nin a kɛlen ka nin ka Mali bolola dolanci maa ɲɛmaya kɛ ka daminɛ san 1999 fo ka taa bila san 2007 la wali kelen a fɔ san 10 maa ɲɛmaya la Mali basketball ɲɛtaya la min ye Mali denmisɛnnakaw ka kotigi daga ni farasɛnɛjɛ kotigi daga kɔrɔ jamana ɲɛma Amadu Tumani Ture ka waatiw la a y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛna i kana bɔ diɲɛ bololadona maa ɲɛmaya nɔfɛ. An ka bolokɔrɔta an ka mandat yɛlɛmali an ka gouvernance b'a fɔ an ye de an ye zone 5 de donna kɔnɔ Amérique b'a la Océanie b'a la Afrique b'a la Asie b'a la ani Europe au lieu que président an ka taa kɛ kɛlɛ ye bolokɔrɔta kɛlɛ ni fɛnkɛ o y'a yira k'a fɔ an b'a fɛ mandat o mandat ni zone min y'a ta e t'a ta c'est wɛrɛ an filɛ zone min na an bɛ mandat min na Amérique de bɛ présidence assurée la n'o ye an ka président Horacio Muratore ale bɛ bɔ Argentine ale san ni mandat ni ale de ye président ye ni ala barika ala sɔnna a bɛ na sini ale ni Andrea Zaklis secrétaire général u bɛ na an ka congrès min bɛ na kɛ Bamakɔ yan Bamakɔ yan nɔ Afrique ka tour de sera ni Amérique bɔra yen nɔ Afrique de bɛ na présidenya ta o mandat nin kɔnɔna la Afrique de kan k'a yira jɔn y'u ka candidat ye ni cɛ ni muso minnu ye baara kɛ FIBA Afrique la u bɛɛ bɛ se k'u présenter mais u y'u sigi k'u hakili jagabɔ u ko Amane i ka présidenya a diyara n ye a bonyara n ma i ka baara a cɛ ɲana i ye dimension wɛrɛ nati an ka tɔn o de kama an fana b'a an ŋaniya yiri la an si t'an présenter i contre la au contraire an b'a fɛ e de ka taa i présenter FIBA monde la parce que an lalen b'a la ni e taara
i tɛ ɲinɛ afiriki kɔ mais i bɛ afiriki tɔgɔ fana lase a tun bɛ yɔrɔ wɛrɛ la dɛ mais i bɛ se ka dɔ fara a kan o de y'a miirinata ye ni muso ni cɛ minnu bɛ baara kɛ FIBA Afrique la n y'u ka kuma mɛn n y'u ka conseil mɛn n y'u ka u ka wale u ye min ŋaniya n ye n y'a faamuya n y'a mɛn donc n fana ye n ka candidature posé n b'a fɛ ka kɛ FIBA monde président ye Afrique tɔgɔya la Mali tɔgɔya la n bɛ nin f'aw ye parce que n b'a dɔn a tɛna dan an dɔrɔn ma yan nɔ n'a fɔra aw ye ka bɔ Kidali fo ka taa Kayi n b'a dɔn u bɛɛ bɛ n'a mɛn n'u y'a mɛn n bɛ mun ɲini o ye duwawu ye i bɛ ko o ko kɛ duwawu ɲini u ka duwawu ne ma tigɛ a la dɛ ne lalen bɛ maliyɛnw ka duwawu la ko min don i t'a dɔn ala barika la moyens b'i bolo taamaserew b'i bolo dɔnniya b'i bolo min bɛ se k'i dɛmɛ mais min b'a sinsin pourquoi k'a sinsin mɔgɔ bɛ i bɛ mun ɲini dunan kɔnɔ a sɔrɔli peut-être o ka nɔgɔ mais ka to a kɔnɔ a ka ɲɛ i bolo i ɲuman ka don i ɲuman ka bɔ duwawu nin kɔrɔ o de ye jɛnɛ min bɛna kɛ anw fɛ yan nɔ jumadon utukalo tile 30 nata a ka ca la an man ɲang bɛna kɛ diɲɛ bololan dolanci maa ɲɛmaaba ye n'o kɛla bɛɛ a bɛ kɛ diɲɛ bololan dolanci maa ɲɛmaayaso maa ɲɛmaa 13 ye tariku mumɛ kɔnɔna na nka sahara jamanaw kɔnɔ a bɛ kɛ maa 2nan ye sengali jamanaden Abdoulaye Seye Moro o fɔla le kɛla ye wa o y'a ka fangaw boli k'a daminɛ san 1998 fo ka taa bila 2002 n'o ye san 2002 san kɔnɔna ye. O de fana b'an sɛnsɛn ka kɛ diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔli ka Burkina Faso jamana kɔnɔ bamajimaw ye wulikajɔ kɛ ka niw tiɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna tarata juin kalo tile 18 dugu la dugu min bɛ wele ko Belehede a bɛ sigida min kɔnɔ o ye Tongo Mayɛli ye Sumu mara la maa 17 bamajiw ye o de bɔnɛ a nin na seerew wale kelen maa minnu zendɛgɛ sera k'u kɛ ka dangɛ olu nanen ye seereyaw minnu di u y'a jira k'a fɔ bamajima ninnu donna dugu la moto de bala u donnen u ye dugudenw fara ɲɔgɔn kan a kɛra maaw ɲɛna ko wajuli de dabɔtɔ don kumanin kelen kiribiti wulila ka ɲɛsin u ma yɛrɛɲini dabɔlen minnu dara doso kɔnɔ ka da suwa u dala dakarila ka bɔ olu dala k'olu fa ye maa fata a fanba ye maakɔrɔw ani denmisɛnninw ye minisiriso min ɲɛsin bɛ surasiya ma Burukina olu kɛlen ka kɔrɔfɔ mɛn o yɔrɔ bɛɛ u ye surasiw wuli k'u kunda Sumu mara kan ka se ka bamajima ninnu nɔbɔ nka dugudenw y'a jira k'a fɔ o y'a sɔrɔ u kɔni n dara ka dangɛ ka ban. Mauritanie jamana kɔnɔ jamanakuntigi sigi kalata ye juin kalo tile 22 ye nka min ye yɛrɛmangutu baaraw ye o kun bɛ senna o fɛnɛ bɛ kunjɛ ka bɛn ni alamusa juin kalo tile 20 ye maa minnu bɛ yen ni u kɛnbɛ k'u kanbɔ ka jamana ɲamaya ɲini maa 6 don nka maa 6 ninnu fɛnɛ dɛmɛba bɛ bɛɛ la dankɔrɔbaw minnu bɛ ka cɛbaw dɛmɛ dankɔrɔba fɔlɔ o ye a yɛrɛ ɲɛ bɛ maa min na jamana ɲɛma min tɛ se k'i kama a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ bilen ka sabu k'a ka kumaw dafara ni o ye jamana ɲɛmakɔrɔ Mohamed Ould Abdelaziz ye walikɛlɛ jamana ɲɛma bawo kalata ma kɛ fɔlɔ ale bɛ ka dɛmɛ don ka ɲɛsin a ka minisiriw ka surasiw ka minisiri de ma n'o ye général Mohamed Ould Ghazouani ye fangasinamatɔ ɲɛma min fɛnɛ bɛ yen ni dawulatigiba don Mauritanie jamana kɔnɔ n'a dɔn bɛ ayiwa Ahmed Ould Dada ale fɛnɛ kɛmɛ ka maa dɔ sugandi ka dɛmɛ don ma Ahmed Ould Dada a y'i fanga digi Mauritanie baba Nouakchott de ka yanni yɛrɛmankutu ka kunjɛ ka wele da ka ɲɛsin kanubaw ma bɛɛ ka danaya da a ka maa jiralen kan ni o ye Mohamed Ould Mawludu ye a ka sugandi ka kɛ jamana ɲɛma ye ko bawo ko ni Mauritanie ka denw y'a sugandi a n'a kɛ sababu ye ɲɛta sirakun ka bɔ Mauritanie ɲamana ye a n'a kɛ sababu ye tila ka damakɛɲɛ ka sabati Mauritanie ka denw ni ɲɔgɔn cɛ a n'a kɛ sababu ye danaya ka segi Mauritanie ka denw na Mauritanie zini ɲɛsigi ye maa min ni o fɛnɛ bɛ k'a ka maa dɛmɛ ni o ye jamana ɲɛma Ould Abdelaziz ye a ka minisiri min ni o ɲɛsin bɛ surasiya ma général Ghazouani
ale taara fa min fɛ o ye jamana woroduguyanba ye Rosso. Jamana ɲɛma Ulda Abdelaziz y'i to kɛnɛ ka ye ka wele da ka ɲɛsin kanubaw ma k'u ka kala ta ale ka maa jiralen ye ni o ye Mohamed Ghazouani ye ka sabu kɛ ko n'u ye kala ta ye baaraw minnu kɛra ale fɛ a ka kumaw na ka Mauritanie nga ɲɛta kun sabati aya ko ni min ma fara o ka don nataw la ko fɛn tɛna b'o la o kumana k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ ko bɛɛ ka danaya da a ka maa jiralen ka k'o ta k'o kɛ jamana ɲɛma ye juin kalo tile 22 jamana kuntigi sigi kalata senbɛ. Benin jamana kungango kɛmɛ ka farafina cɛmanjɛ yanfa a n'a tilebe yanfa maa ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen jɔrɔ nka farafina yɛrɛ dama tɛ bilen hali faransi min ni o fɛnɛ ye Benin jamana mara don dɛmɛnenw na yɛrɛ yanni yɛrɛma hɔrɔnyaw ka di o maa ɲɛmaw fɛnɛ kɛmɛ ka jira k'a fɔ kɔnɔ guamɛ ni Benin jamana ye bawo Benin bilama kala yan bɛ maa min bɛ jamana ɲɛmaya la ni o ye Patrice Talon ye ani fangasinamatɔnw dɛsɛn bɛ ka ɲɔgɔn faamu ka sabu kɛ avril kalo tile 28 tɛmɛnen wasadensigi kalata kɛra fangasinamatɔnw kɔ k'u bali u ka ye wasabulo kɔnɔ ma bɛɛ fangasinamatɔnw ma nisɔngoya kɛnɛw sigira sen kan u taara laban faali la maa min yɛrɛ jamana mara ka tɛmɛ Toma Boni Yayi ni o bilama ni Patrice Talon ka fanga tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ o ka denbaya kolen bɛ fa bala Kotonu a se t'a yɛrɛ lɔ fo kosa ina yɛrɛ a n'an bɛ jira k'a fɔ kiiri ɲɛma mago jɔ n bɛ la ka a dalakanw lamɛn ka sabu kɛ faaliw minnu kɛra kalata kɔfɛ man ka sen fɛ k'a jɔyɔrɔ yira maaw suli la ka kɛ tiɲɛni kan o de kosɔn faransi ma ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna wasaden dɔ ko André Villiers ale ye wele da faransi ma ɲɛmaw ma ko mago jɔ b'u la faransi wasabulo kɔnɔ o kumana u kana ɲɛfɔli kɛ Benin jamana kungango la olu wasadenw ye maa min ye wele da ni o ye André Villiers wasaden a ko bɛnkan fanga a bɛ don farafina kɔnɔ sami kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna faransi kan fɔ jamanaw farafina ni donda yera bɛnkan fanga na ko Benin jamana bɛ se ka jate kɛ a donda dɔ ye ka sabu kɛ conférence nationale ni o ye sigi ka fɔ ba ye ka bɛnkan fanga don farafina nazara kan fɔ jamanaw kɔnɔ ko Benin jamana yera o la n'a fɔra ko bilama ko bɛ ka taa farati ye ka sabu kɛ politikimaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ko maa man ka k'i sigi k'o lajɛ o wele bilala faransi ma ɲɛmaw ma maa min taara wele jaabi o ye faransikaw ka minisiriso min ɲɛsin bɛ faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛɲɛnabɔw ma o secrétaire d'état min ɲɛsin bɛ faransi ni nazarala ni farafina koɲɛw ɲɛnabɔli ma ko Jean-Baptiste Lemoine ale de taara kuma a y'a yira wasadenw na k'a fɔ Benin kungango bɛɛ jɔrɔnango don faransi ka fara faransi teri jamanaw ka nazaralatɔma Union européenne kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kungango don kabini don min na kalata kɛra wasaden fangasinamatɔnw kɔ Benin jamana kɔnɔ k'u ye u ka jɔrɔ jira Patrice Talon ka fanga na o tɛmɛnen kɔfɛ faaliw kɛlen ka maaw jogi u y'u ka dusukun kami jira Patrice Talon na ko nka ko nin kuma in na olu bɛ wele da ka ɲɛsin Beninkaw ma u ka lajɛ sigikafɔ ma fɛn min ɲɛ natiri kamisa jɔda tɛna ye o la u ka lajɛ ka sigikafɔ kɛ ko tɛmɛnen kɔfɛ u y'a ɲini Patrice Talon jamana ɲɛma fɛ mai kalo tile 20 a yɛrɛ bɔra ka kuma jabaranin na ni basigi kanw ye o basigi kan ninnu k'a k'u lajɛ k'u don ba la jango Benin jamana ka basigi ko faransi jamana b'a seko la Benin jamana basigili ko la. Guinée Bissau ale min ndɔngu mɛni ka fɔ jasow ye kuma bɛɛ ni kumaw fɔra ka kɛ sababu ye surasiw k'u sen bɔ ka fɔ jasoli la a dɛsɛmɛ ka basigi ka sabu kɛ san 2015 fanga min ni o bɛɛ ka Guinée Bissau jamana mara bi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fanga ɲini dɔ PAIGC olu ma ɲɛma filaw de fɔra ɲɔgɔn kɔ a b'a la ta u bɛɛ lajɛlen bɛ fanga na José Mario Vaz o ye jamana ɲɛma ye a ka minisiri ɲɛma o ye Domingo Simões Pereira ye ninnu ma fila bɛɛ lajɛlen ye PAIGC tɔndenw ye nka fɔɲɔgɔnkɔ de dora jamana ɲɛma José Mario Vaz ni a ka minisiri ɲɛma Domingo Simões Pereira ni ɲɔgɔn cɛ a kɛlen jamana ɲɛma fɛnɛ ye PAIGC mɔɔw sina ka ɲɛmaya minɛ ale la sariya y'o fɛnɛ fɔ k'o di Domingo Simões Pereira ma n'o ye minisiri ɲɛma ye ale n'o fɔlen ɲɔgɔn kɔ n'a y'o jigin ka bɔ minisiri ɲɛmaya la o yɔrɔ bɛɛ fanga ɲini dɔ PAIGC fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan ka sin k'ale fɛnɛ jamana ɲɛmatɔ gɛn ka bɔ fanga ɲini dɔ PAIGC kɔnɔ kabini o kɛra sa jamana kalayara sigikafɔw olu n'u donna u ma se k'a ɲɛnabɔ a ya min ye minisiri ɲɛma kura fɛn o fɛn ni a y'o ta k'o bila ka taa wasabulo kɔnɔ PAIGC wasaden de ka ca wasabulo kɔnɔ n'a ma ɲa k'a fɔ olu ka ɲɛma de ye Domingo Simões Pereira ye u bi ban o minisiri ɲɛma kura la fo kana se nin kuma in ma a ko ma se ka ban
kalata kɛra wasadensigi kalata PAIGC labana ka kɛ wasade fanba tigi wasabilo kɔnɔ tun n'o dun kɛra a ka kan gouvernement kura ka sigi ministre ɲɛma kura ka bɔ o PAIGC kelen in kɔnɔ PAIGC fɛnɛ ma fila kɛ José Mario Vaz kɛlen k'a fɔ a jɛɲɔgɔnkɔrɔw ma aw ka fanga ɲini dɔ ye wasade fanba sɔrɔ a ye ministre ɲɛma dɔ tɔgɔ diya u seginna a ka maa bilalen kɔrɔ ma ni o ye ministre ɲɛma kɔrɔ Domingo Simões Pereira ye José Mario Vaz ko PAIGC mɔgɔw ma tiɲɛ don aw de ye wasade fanba tigiw ye wasabilo kɔnɔ nka a ye tɔgɔ min di ma ɛlɛ ni n b'a fɛ a ka yɛlɛma don a la ka na ni maa wɛrɛ tɔgɔ ye PAIGC fanga ɲini dɔ maaw ko k'o fɛnɛ kandɛrɔ olu kɔni bɛ se ka ma min tɔgɔ de o y'u ka ɲɛmaa kelen de ye Domingo Simões Pereira o b'a jira k'a fɔ politiki bɛna ko gɛlɛya a ma ban Guinée Bissau a b'a ta farafinna tile bɛ yan b'a jamanaw ka tɔn communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO kɛmɛ ka wuli ka jɔw kɛmɛ bɛ se ka to manga a bi ban Iran ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ Amerikikaw ka pankuru dɔ munumunu dɔ u kunna u y'a jigi ko pankuru siya min ma ko drone jateminɛkɛla de don maa ti ye a kɔnɔ k'a boli kɔrɔfɔ in kun nkalontigɛra Amerikikaw fɛ nka u labana ka jɔn walajɔ a la k'a fɔ u ka pankuru in ni drone don k'a jiginna alamisa sɔgɔmada joona Iran ma ɲɛmaw de ye a jira k'a fɔ pankuru in kun bɛ munumunu na olu ka kunnanaw na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ayiwa kwaji bolo fara min ni o bɛ arabula tajibɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Bahrain ka taa se Saudiya jamana ani Iran jamana ka taa se Yemen jamana ma ani Émirats Arabes Unis dakuruɲɛ kelen taji yɛrɛ tɛmɛnsira de y'a kwaji bolo in ye ka nazarala sugubaw lasɔrɔ ko pankuru in kun bɛ ka munumunu o de sanfɛ ni o ye Detroit d'Ormuz ye a bɛ wele ten kwaji bolofara in k'olu ye pankuru in jigi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bibi in na gwɛlɛyaba de bɛ Iran jamana ni Ameriki jamana ni ɲɔgɔn cɛ kabini mai kalo tile 12 tɛmɛnen Émirats Arabes Unis kwaji dawolow la pankuru n k'a fɔ kurun dɔ ni tajidoni kurun do o kɔni n balala ka wuli maa minnu ka nin kɛra sababu ye ka wara da taji kudoni nguru in na o kɔni ma se ka dɔn nka Amerikikaw ko Iran jamana ka kɛwale do Iran jamana yɛrɛ k'a fɔ tɛ nka kɛ ni bi cɛ mai kalo tile 12 fɔ bi gwɛlɛya in kɔni dɔ bɛ ka fara a ka dongo don nka Iran ma ɲɛmaw kɔni ye a jira k'a fɔ olu ye drone min jigi nin ye ni pankuru do ko boliba tɛ a kɔnɔ u b'a da Ameriki jamana tulo kan k'a fɔ olu ka sanfɛla teri dɔ de tin bɛ o man ka sago n'i y'o sago min kan ka k'i la o na k'i la ko o tɛ Ameriki jamana kelen ye jamana o jamana n'i y'o tiri in kɔni sago olu ka lakana bɛ o ko da fɛ u tɛna nin gansan bila Amerikikaw fana y'a jira k'a fɔ bi u kɛmɛ k'u ka lakana tigilamaw sɛbɛkɔrɔ bɔ ka taa to Irak dala n k'a fɔ Iran dala jango n'o y'a sɔrɔla ko yer'u kɔnɔ bawo olu yɛrɛ ma da Iran ka kɔrɔ k'a fɔ mugujugu dilan k'a bɛ k'u kolokolo a ka jamana kɔnɔ ni labɛn min sabati n b'a fɛ k'a na dansira la ka sabu kɛ u ka kɛlɛcɛw kan kan bɛ u dala Saudiya jamana kɔnɔ kunnafoniw kɛmɛ ka jira k'a fɔ maa min fara u ka den ni kunnafonidila kun don Turki duguba la Istanbul la Saudiya lasigidenso la consulat Jamal Khashoggi diɲɛselekɛnani tɔn b'a Nations Unies ka bolofara min ɲɛsin mɛ sɛgɛsɛgɛliw ma adamadenya hakɛ kunga o y'a yira k'a fɔ olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔni ye fɛn min di u ma Saudiya jamana masakɛ den min kan ka sigi wolo kan ni masakɛ kɛra binfɛn ye Prince héritier Mohammed Ben Salman MBS k'a fɔ ko in kɛra ɲinɛ ko kandɛrɔ maa minnu kɛra Jamal Khashoggi kundonba ye Istanbul la Turki duguba la Saudiya lasigidenso la ni maa kɛra u bilaba ye baara la bɛɛ ko Mohammed Ben Salman do k'a b'a bɛɛ lajɛlen kalama fo ka taa se maa in faali ma kuma min na ni Saudiya ma ɲɛmaw ye kuma mɛn k'a fɔ nin ye diɲɛselekɛnani tɔn b'a Nations Unies ka bolofara jɛkulu dɔ de ka kuma ye ka u ka masakɛ jalaki o yɔrɔ bɛɛ minisiri min ɲɛsin bɛ Saudiya ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɔɲɔɲɛnabɔw ma ni o ye Abdel Al Jubeir ye ale y'a yira k'a fɔ dalilu tɛ diɲɛselekɛnani tɔn b'a Nations Unies ka jateminɛ jɛkulu in bolo min bɛ se ka danganiya k'a fɔ Mohammed Ben Salman sen yera Jamal Khashoggi kundonni na ko bawo k'a ye fɛn o fɛn fɔ dakuruɲɛw la k'olu kɛ danganiyaw ye ko nin bɛɛ ye kuma kɔrɔw ye minnu fɔra ka tɛmɛ kunnafoni di siraw ye fɛn minnu fɔ ni olu bɛ jateminɛ k'u kɛ i n'a fɔ ɲankuma fɛn sabatilenw dɛ ko musolaka in min bɛ jɛkulu in ɲɛmaaya la k'a y'i sinsin o kelen de kan ko n'o tɛ ko kokura ma bɔ a da
Jamal Khashoggi fachuko kunga ko kumana ko u ka masakɛ sende mayingundo ne na bi asenda la Chini njamana manyema Xi Jinping ayi sebo akono koro ka adanje bonyo njamana segere ni oye Corée du Nord ye demiseni njema gwani mime Corée du Nord kuna afa nona fafa tule ko Kim Jong Un ni ani Ameriki jamana furadamata ke minangele ngono na manyaka fwa bilamani Donald Trump Ameriki ma nyema be ka binga gere nyona Xi Jinping ba fe kata teriya sira koro min bɛ danje bɔ ɲɔgɔn jamana tilaw ni ɲɔgɔn cɛ ka hali bi sira in furan ka jɛ bawo Ameriki jamana ni Chine jamana tɛ ka ɲɔgɔn filɛ ni ɲɛ ɲuman ye bi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jago nasira kan Chine ka mina minnu kan ka don Ameriki Donald Trump kɛmɛ ka zale girimanw da u ka u don dɔ o kɛlɛ bɛ sen na Xi Jinping a sele Pyongyang Corée du Nord fa bala a kunbɛra denmisɛnnin jɛmagɔni Kim Jong Un bɛ kɔrɔfɔw kɔnɔ Xi Jinping ye a jira ka fɔ Corée du Nord ni Chine ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya tɛ se ka falen sanu ni wari la o ye kɔrɔmatigɛlikaw ye ka ɲɛsin Ameriki jamana ma wa Corée du Nord yɛrɛ kunnafoni di siraw minnu bɛ yen ni jamana kunnafoni di siraw don jamana ɲɛmɔgɔw ka kunnafoni di siraw olu fɛnɛ tilala k'a jira ka fɔ Chine jamana ni Corée du Nord ni ɲɔgɔn cɛ jɛkɔrɔba don wa jɛ ni fɛn tɛ se ka falen ɲɔgɔn na ninnu bɛɛ lajɛlen b'a jira ka fɔ gwɛlɛya min bɛ Chine ni Ameriki ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa Chine mago bɛ a sigiɲɔgɔnw ka dɛmɛ na k'a jira Ameriki la k'a fɔ a tɛ njɔn a ka kɔnɔ na hali n'o y'a sɔrɔla o dɔnnen don ka kɔrɔ nka hali bi Donald Trump k'a dɔn k'a fɔ a tɛ se k'ale malo a sigiyɔrɔ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ gwɛlɛya kun bɛ Chine jamana ni Corée du Nord ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔla u ma mugu ta ɲɔgɔn kan mɔ Chine ngɛngun bɛ k'a yɛrɛ kɛ Corée du Nord jigi sɛmɛnbere ye nga san 2011 kumaw la u fɔra ɲɔgɔn kɔ ka sabu kɛ Kim Jong Un nane Kim Jong Il nɔna fa nɔna Chine ma se ka minɛcogo sɔrɔ o la wa Kim Jong Un fɛnɛ nacogo kun ka kalan ma cɛma gɔnin don ani Chine ma ɲɛmaw ma se ka ɲɔgɔn faamu o don fo a kɛra sababu ye diɲɛ selekana ni setigi jamanaw minnu n'a tɛ ɲɔgɔn kan bɔ ka sabu kɛ k'u sigi an bɛɛ la ka fɔ a bɛɛ ka mugujugu dilan kɛ a taabolo ye Corée du Nord kɔnɔ u ye ɲangiw minnu da ka Corée du Nord sɛgɛrɛ Chine ye ala minɛ ka don da fɛ k'o ɲangini ka o sabati fɛn caman tigɛra Corée du Nord la o se nga jamana filaw labana k'a ye an tɛ se ka ɲɛ ɲɔgɔn kɔ u seginna ɲɔgɔn ma dɔɔni Kim Jong Un yɛrɛ san 2018 a ye tako fila kɛ Chine jamana kɔnɔ ka bɔ Xi Jinping la Xi Jinping fana Ameriki ma ɲɛma Donald Trump a n'o min fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn na ni o kɛngun bɛ k'a ye k'a fɔ a bilama ni Kim Jong Un bɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ a ka dɔn k'a fɔ a n'a ka jɛ tɛ se k'e ta bɔ bawo olu ye sigiɲɔgɔn jamanaw de ye jɛɲɔgɔn jamanaw don ko ninnu kɔni ye politikikɛlaw de ye sa bɛ sera faba bɛ sera nafasɔrɔ sira kɛlɛw de don n bɛ se ka kɛ setigi ye wali kelen n ka sɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min ayiwa diɲɛ kɔnɔ kɛlɛ in ye o de ye disiba filaw ni ɲɔgɔn cɛ Chine jamana yɛrɛ fana walasa k'a jira k'a fɔ ali bi ani Kim Jong Un bɛ ɲɔgɔn bolo kɔsa in na Ameriki jamana tun b'a fɛ ka gwɛlɛya dɔ ta gɛrɛndɛ dɔ ta ka Corée du Nord sɛgɛrɛ ka a ka taji sɛnsɛnnen tigɛ a la a kana se k'a lasɔrɔ Chine jamana ni Eresala jamana farala ɲɔgɔn kan diɲɛ selekana ni tɔma Nations Unies ɲɛmaayaso Conseil de sécurité kɔnɔ u ko fɛn min ma ko droit de veto wali kelen yamaruya bɛ u bolo ka hakilina dɔ tali bali jamana duuru Chine ni Eresala farala ɲɔgɔn kan k'o bali G20 min ni o fɛnɛ kan ka kɛ Japon jamana kɔnɔ Kim Jong Un ni Xi Jinping bɛ taa ɲɔgɔn ɲɛ ye fana ka hali bi u ka jɛɲɔgɔnya ka tɔ sabati ka taa fɛ o de bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.